بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم خاب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ambalima DMS TV la jaba ko mali kono mali ko ka ha fulini wolo hima dombi aw bela jidi aw munu tisege atini na abi Allah je sanga ani wakati anga jamu kan ulu kenaka ka fori ni an sigili anga jamu kan kenaka jamu kan ni ale to ko doni ba ulu ka kene doni ba wakena ali jamu kan be doni ba ulu kana anga kuma al-islamaya kiti mu fakata se al-islamaya nyero togo ka ulu na ngona chama bi anga mawulini aliti maduguli sabulaniti anako folay ni kenay konnala ali tim qawray Isa Muhammad Shirif Baba Haydara Shirif ga to chama na fago aka bismillah anga kenay konnala ambe fulina si ala jaba ko bela jelima mun bi ala ja YouTube Facebook Instagram ona nyokona chama kamin akanu boko fana fe watu aburi anga pajula ko partager pour que vous la famille chama soro DMS TV ale ga jemu ko kani ala sonama doni bo ka kenay ale konnala anga temu an tambari tapi amiga kuma femika wodi chien sabula ale kele no ko chama kre mali kono fo ta se chien kono na mapi ka sabuke akituni atatogo dombaliye ni ala sona ma amena kuma wodi kampi kayi anda no bago fe haw mun be fa usino nga jemu kanu nuna ni ngere mun me ka teme ekran kuma abulu tani wakati na ni ala sona ma ani anga nyama ya bulu ko ko nyon soro ambe profiter ka mo mi abije ni so marena ni oye madam Jara Adam kone ni bala jido kama ko gogo ale sigoro bele no jilibu o konnama aka frikero to ko princess shop ni ma do munu be ijab de organiser sa mali kona ya ali o muso bawdo ima fe présenter do gogo amba fo ya fo asigoro la ambe kuma de shiru gama ni wakati na amba fo shiru kama ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ambe ala ngani gala chem so DMS TV la je baga bela jilefo ka bono bela jilefo ka partenaire na ka sponsor ka bela jilefo ani ni jamu ka nyere la me baga ka fo abalma ke do Isa Muhammad Shirif Haydara nga fuli be awi abe ka la mena jien yoro la inshallah shudugante na kubla dagri dala ina fo anya fo ando ngona amena kuma femi kambi odi chien am sega do chien yoro muye islam ya konnala alaka ambe sama ba mo ya foto ko na chenkla babu bilibili bari babu mi ni akono kaddu ni dona islamia re kona na ka jurisprudence kona na tien ya dama leçon ready ama fo dama matière de do parce que ni era la de madrasa era la on yi tien kala ndam ne kanto 8e na tabu kile kata ba fo bagila ko sanduru ko ale ya dama kala herede minni adoni kono ka du kosobe ala kira sallallahu alaihi wasallam aba fo aka risalala imam ahmed obe alla kale ala kira ko ta'allamul faraida wa allimuha an-nasa li'annaha nisfu al-ilmi wa huwa awwalu ilmin yunsa wa awwalu shay'in yunza min ummati ala kira ko chenkla doni parce ni ko chen oye ni mo fatura ka nafolo ma fento ako nafuluma feminu ni mogo bako siraw bete nani mogo minu nche na faminu fo nyefe olu kan ni oro min bala fo mo ko tien okoro nafulo tigi fatule nafra nafulo wari bala hali aka dube ala aka forobe ala aka sari mobile ni mobilier bebe ala kwa aka bol ma fon be abulo hala afino minu ba kana fini nu olu bebe do tien pour aller saka fon fento no ale re taye ayo sorola sira fe sa no a taya be wele ola na le be wele ko ayo otigi na le sara sababu do be no obani mo do je sira do be olu be sababu
nafolo in kan ka tila mais tila cogo fana b'a la a bɛ fɔ olu ma ko tiɲɛ n'a fɔ to kana ko héritage mais arabukan yɛrɛ la sisan o tiɲɛ tilacogo in kiti o kiti gulonnen de o la o y'a dama dɔnniya dɔ de ye o y'a dama kalansen dɔ de ye o b'a fɔ olu ma ko ilmul faraid o kɔnɔ ala kɛra bɛ kuma o dɔnniya yɛrɛ kan ko a ye tiɲɛ tila dɔnni a ye mɔgɔw kalan a y'a kalan a yɛrɛ y'a kalan k'a dɔn kɔrɔ silamɛ kelen n'a bɛɛ lajɛlen kan ka kalan kalannen kɔfɛ wa alimuha nasa a ka mɔgɔw lakala a la fana o kɔrɔ a kan ka kalan ka dɔn et puis ale kan ka kɛ kuma ye kuma min ni mɔgɔw kan ka mɔgɔw lakala a la fana ko bari ko dɔnni kilancɛ tiɲɛ tila dɔnni dama n'o bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min bɛ se tiɲɛ tila la silamɛya sariya ta ko don mɔgɔ min bɛ se tiɲɛ tila la a bɛ tiɲɛ sababu dɔn a bɛ se ka tila problème bɛɛ ɲɛnabɔ ko diinɛ dɔnni kilancɛ de bɛ o tigi la a kelen dɔrɔn o ye dɔnni kilancɛ wa ko dɔnni fɔlɔfɔlɔ min bɛ minɛ ale Muhamadu manto la o y'ale de bamanan mɔgɔw b'a fɔ ten ko bamanan tɛ jeli fililen dɔn ngɔni na hali ne yɛrɛ bɛna fɛn min fɔ o de ye tiɲɛ tila yɛrɛ nafa ni fɛn minnu b'a la mais ka tiɲɛ tila yɛrɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ o ye spécialiste ko di ne yɛrɛ ti o kɔnɔna yɛrɛ la o dɔnbagaw bɛ yen nɔ mais ala kɛra ye fɛn min fɔ a la walahi i bɛ dɔnnibaga baw ye parce que ale ni bɛ wajulu kɛ tɛ kelen ye ani ɲɛmɔgɔ ye tɛ kelen ye mɔgɔ caman bɛ wajulu kɛ a bɛ dɔnnibaga dɔn mɔgɔ caman yɛrɛ hali madrasa karamɔgɔ a bɛ cours di lycée la mais i b'a sɔrɔ a tɛ foyi dɔn tiɲɛ tila in nin na a kɛcogo yɛrɛ la spécialiste de bɛ n b'a fɔ ko ni dɔnnibagaw yɛrɛ ta bi Mali kɔnɔna na 100 o 100 a tɛ tɛmɛ 2% kan mɔgɔ min spécialiste ye a bɛɛ ko ye kana mɔgɔ bɔ a la dɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ denmisɛnninw walima ko fɛngɛ don k'an bɛ dɔnnibaga bɛɛ a fɔ mɔgɔ ma ko dɔnnibagaw ni tɛgɛ yɛrɛ bɛ sin o ma n'i y'a jɔ 2% o tɛ tiɲɛ tila maîtriser la yɔrɔ anw tɛna ye o kɔnɔna yɛrɛ la mais dɔnni de don kira kɔni y'a fɔ ko dɔnni fɔlɔ min bɛ minɛ ale mantonw na don dɔ bɛ na se a dɔnbaga yɛrɛ tɛ sɔrɔ la dɔnnibagaw yɛrɛ la yɛrɛ mais bi a ka dɔgɔn fo a ka dɔgɔ o y'a dɔnni ye ni fɛn min dɔnni dɔgɔyara sa o lawaleli kɔni o bɛ dɔgɔya ka tɛmɛ o kan parce que n'a fɔra ko dɔnnibagaw la ko 2% 3% ye a dɔnbaga ye olu kan ka waleya jama minnu kunna sisan yɔrɔ o fana bɛ dɔgɔya ni o ye o kɔrɔ mɔgɔ min bɛ tiɲɛ tila labaara diinɛ kɔnɔna na a mɔgɔ ma ca fiyewu o la dɔnni don dɔnni min ni a bɛ tali kɛ dɔrɔn tiɲɛ nafolo banbatɔ ka bolofɛnw olu bɛ ɲɛnabɔ cogo di a kɔfɛ o de ye tiɲɛ tila ye dɔnniya ni walansenw caman de bɛ a kɔnɔ minnu yɛrɛ tɛ se ka fɔ hali plateau kelen kan n'i ko k'i bɛ tiɲɛ tila yɛrɛ walawala yɛrɛ i bɛ na ni tableau de ye n b'a fɔ k'i bɛ se ka émission 50 préparer a kan a dɔnbagaw yɛrɛ mana na o bɛ na ni tableau de ye parce que a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o yɛrɛ kɔni tɛ se ka jaabi dakuruɲɛ kelen na i bɛ cahier de ta sisan o b'a ɲɛfɔ i b'a sɛbɛn fɔlɔ i b'a fɔ k'i bɛna laturu de da dɛ walima i bɛna turabu da dɛ o yɛrɛ de don ka taa kɛrɛfɛ de ka calculatrice yɛrɛ ta ka a ɲɛnabɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na a di kɛnɛ kɔnɔna na o kɔrɔ dɔnni don min tɛ se ka jaabi dakuruɲɛ kelen na ayiwa sariya i kɛlen ka nin walawalali di est ce que diinɛ kumana tiɲɛ ko kan komi an bɛ silamɛya diinɛ de kɔnɔ silamɛya ye mun fɔ tiɲɛ ko kan silamɛya kumana kan yɔrɔ ni n bɔra ka kuma min fɔ o ye kira yɛrɛ y'an su fɔlɔ ka taa a dɔnni na bon ala kira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen tuguni a b'a fɔ ko inna allaha lam yakil kismata mawarisikum ila malakin mukarrabin wala ila nabiyyin mursalin ko Allahu subhanahu wa ta'ala ma silamɛw ka tiɲɛ tila a ma kiti to mɛlɛkɛ bolo k'a fɔ ni mɛlɛkɛ in ka surun na n'a fɔ Jibrila an b'o de dɔn k'a fɔ Jibrila n y'a kɔɲɛ di Jibrila ma walima kira dɔ bɛ yen nɔ n ye a kɔɲɛ to kira yɛrɛ k'i sigi k'i miiri a yɛrɛ ye ka jamana cogoya lajɛ ani sigiyɔrɔ cogoya lajɛ ka tila ka bɛn ni laadaw ye ala ko ma to mɛlɛkɛ bolo ma to kira bolo walakin tawalla kismataha abyana kismatin wala wasiyata li warisin ko ala yɛrɛ de ye tiɲɛ tila yɛrɛ kɛcogoya k'o yɛrɛ ɲɛfɔra kuranɛ kɔnɔ kuranɛ kɔnɔna na tiɲɛ tila la mɔgɔ minnu ka tiɲɛ tila yɛrɛ ɲini kuranɛ nana ni a ye parce que kuma damadɔ don mais a y'a dɔ d'i ma ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yusikumullahu fi awladikum lidhakari mislu hazil unsayani ko ala bɛ aw ka aw ladi k'aw conseiller o de ye k'aw bilasira k'a fɔ ni aw sara a ka tiɲɛ na cɛ 2 muso 2 o niyɔrɔ bɛ kɛ cɛ kelen ta ye ko fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn ko mais ni denmusow ka ca ni 2 ye falahunna sulusa ma taraka
cɛ ka nafolo bamamatɔ ka nafolo ni denw ka ca denmuso ninnu ka jɔyɔrɔ bɛ kɛ a fɔ ma ko deux tiers wa in kanat wahidatan nka denmuso kelen don falaha nisfu a bɛ demi ta nafolo kilancɛ mɔcɛ o bɛ di denmuso kelen ma o kɔrɔ sisan ni cɛ sara ka denmuso kelen dɔrɔn de to a bolo mais denkɛ tɛ balima tɛ o denmuso nin na quoi denmuso kelen bon den cɛman wɛrɛ t'a bolo o denmuso kelen nin sa n'a muso bɛ yen ale n'ale yɛrɛ fa bɛ yen nɔ sa denmuso denkɛ nin banbatɔ denmuso kelen dɔrɔn de b'a bolo mais a yɛrɛ furumuso bɛ yen nɔ hali n'o ye ka ca ni 3 ye hali n'o ye 4 walima 1 don a yɛrɛ wolofa bɛ yen nɔ o n'a ta bɛɛ a ka nafolo bɛ tila 2 ye ka kilancɛ di denmuso in kelen bɛ kilancɛ ta tiɲɛtabara tɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ jɛ kilancɛ la o kuma na a bɛ ten de fo silamɛ yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ kilancɛ minnu kan ka mɔcɛ ta minnu kan ka 2 tiers ta minnu kan ka 1/4 ta minnu kan ka 1/5 ta 1/6 fo 1/7 fo 1/8 tiɲɛ tilala nin bɛɛ fɛngɛ b'a la mais sira dɔ de bɛ yen nɔ n'i bɛ yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ i kan ka demi ta ni empêchement dɔ tɛ yen nɔ mais ni dɔ yɛrɛ na i bɛ bɔ demi na i bɛ taa 2 tiers la souvent a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 2 tiers la walima o n'a ɲɔgɔnnaw c'est à dire ka bɔ 2 la kilancɛ la fo ka taa se an b'a fɔ ma ko sumunu de ye 1/8 ye voilà o kɛra n ka fɛn ɲagaminen dɔɔnin mais ala yɛrɛ de ye nin bɛɛ fɔ la ni mɔgɔ ne nin bɛ tan a bɛ nin place sɔrɔ walima ne nin bɛ yen nɔ a bɛ taa nɔ n'u ye nin hakɛ in ye o bɛ taa nɔ depuis kilancɛ la fo ka taa se 1/8 ma o kɔrɔ ala yɛrɛ kumana kan k'a kɛcogow fɔ hali minnu kan k'a ta i b'a ta sababu min na ale y'o fɔ nin yɔrɔ la a bɛ k'a jira k'a fɔ denmuso ni dencɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ sɔrɔ aya wɛrɛ la a b'a fɔ lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla min aw kasura nasiban mafrudan suratul nisa'i aya 6 n'o ye sura les femmes musow ka sura o aya 6 nan ala b'a fɔ ko ni mɔgɔ cɛ ni i ka bangebaga i fa ani ba no o fatura ko niyɔrɔ bi ye a ka tiɲɛ na o kɔrɔ o ye lien dɔ ye an bɛn'o fɔ o ye lien dɔ ye k'a fɔ bangebagaya o y'a dɔ ye wala akirabun walima sinjiya denmuso de don denkɛ de don walima o n'a ɲɔgɔnnaw ninnu olu bɛ se ka na n'a ye o kɔrɔ ko cɛw bɛ niyɔrɔ sɔrɔ u faw a n'o balimaw ka tiɲɛ na n'o ye muso ye wa muso fana bɛ niyɔrɔ sɔrɔ tiɲɛ na n'a fa sara denmuso bɛ niyɔrɔ sɔrɔ tiɲɛ na walima n'a cɛ sara walima a yɛrɛ den sara muso bɛ nin yɔrɔ fana sɔrɔ la nin yɔrɔ in dɔgɔyara o a cayara o a b'a fɔ ko a kɔni bɔlankolon kana bɔ a la parce que nin yɔrɔ kuma dɔ la i bɛ pousser mɔgɔ dɔ bɛ pousser ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la misala n y'a fɔ sisan n ye kuma kelen fɔ aya in kɔnɔna na n'i sara ka denmuso 2 to ani denkɛ 1 nafolo bɛ tila 2 ye denkɛ 1 bɛ kilancɛ ta denmuso 2 fana bɛ kilancɛ ta o kɔrɔ olu ta fana o b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ denmuso 2 ma kilancɛ ta wa k'a sɔrɔ n'i sara k'a sɔrɔ denmuso 1 dɔrɔn de b'i bolo denkɛ t'i bolo denmuso in 1 ale bɛ kilancɛ ta n'i sara k'a sɔrɔ la muso de b'i kɔ mais den t'i kɔ i ka nafolo 1/4 o bɛ di muso ma ni muso 1 don ni 2 don ni 3 don ni 4 don o bɛ jɛ o la ni 1 don o 1 bɛ 1/4 ta mais n'i sara ka den t'i bolo muso bɛ taa fɔ 1/8 de la parce que den bɛ yen déjà wala e yɛrɛ den bɛ yen nɔ an fɔ ko muso den dɛ e yɛrɛ den bamatɔ den de bolo ni ale den bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔ muso ninnu den tɛ ale o tuma na muso ninnu bɛ bɔ 4 na 1/4 na ka taa 1/8 na o kɔrɔ den bɛ muso pousser mais tiɲɛ na mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ dɔ gosi ka bɔ a la pewu dɔ bɛ dɔ place dɔgɔya ka niyɔrɔ dɔgɔya mais dɔ bɛ dɔ bɔ a la pewu misala la ni fa sara sisan i sara cɛkɔrɔba sara ka denkɛ to denkɛ bɛ tiɲɛ ta n'a sɔrɔ denkɛ 1 de b'a bolo walima denkɛ dama don denw bɛ tiɲɛ ta mais n'a sara k'a sɔrɔ la ale yɛrɛ den o tɛ yen nɔ mais a denkɛ den de bɛ yen nɔ n'o y'a mɔden ye kɔrɔ ale denkɛ o fatɔ ale ɲɛ o tɛna ale tiɲɛ ta mais ale cɛkɔrɔba sara k'a sɔrɔ a denkɛ o fana denkɛ de bɛ yen nɔ o tuma na ne bɛ n'a fa remplacer parce que a fa tɛ yen ale bɛ yɛlɛ mais ni fa in bɛ balo la mɔden tɛ tiɲɛ sɔrɔ mɔkɛ tiɲɛ na k'a sɔrɔ o fa bɛ balo la i y'a ye nin bɛɛ fɛngɛw bɛ a kɔnɔna la mɔdenw bɛ u fa de ta u fa de ayi u mɔkɛ tiɲɛ ta dɛ ni fa tɛ yen olu bɛ kɛ fa ye parce que o bɛ sisan a bɛ faamuya la cogo min na den ninnu bɛ na u fa de jɔyɔrɔ ta mɔkɛ ka tiɲɛ na sisan ayi o bɛ k'u fa de o t'a jɔyɔrɔ ta dɛ o bɛ k'u fa de voilà
ale de chokoroba ndere si ade ale de parce ale denge ti ya denge dende ni yo to sra be fe ni rubi sa kuma do la to sharo ni sra woro fe kuma do da bala na folo be se be ademso adenge demso to kola o me hala demso to kola parce que mo masoro ale la no ale wo stro mi o sara o ni be ke demso yo ma to e mode me abata titri ko ale de chokoroba demso yi wala male de adenge ko ayo me ata fata ta de parce que a fate adina ko ala meto akiti beto godi nonu do ba fo entretien clan do ba fo ko amba clan luka akiti wala tien kanka clan voilà tien kanka clan ko me nyina ma be kono tien clan be quoi tien clan be no abi la da kono abi to sharo la abi dina wero kono na mais ba soro la dina o ka fengo ke to ko dikile o ka appliquer to ko o tikile ni voilà mais amata droit rek la da la tien be o de ka mo ba fo ko fa tien be no ko fa tien o mo to fo la mais aketo wa sa bi ta to di e ba soro la fien do bo la mo ya ere to la parce que on fait kuma chama bamana ko nana ama fo te quand te bamana ere ma ko ka kon dine nye tabolo mun be que ça soit bonitra bobo feno mais maraga feno mais ama be foroba daga ko bamana ko ka kon ala ko na ligne chrétien wal musulman na ligne foroba photo la mo be afoko bamana ya mais akote ko bamana kan ere quoi bamana ere kan fo la parce ali bobo kado ka koroma ama fo be ma ko mo ba fam ko bamana doro ko ka kon islamien mo ko me chuya mina hali flow feno ba fo ma ko bamana ya quoi o ya fami quoi wala olu feno ni che sara ki dunto che be claw mais direct o te che claw de ka beta fiena mais ni fa sara fa denge korobale ne be sigi fa nona wala toujours du bebe barake ale ina fo ni ne fa na so be bo ale de fe o be barake ale abi seneke foro la toujours ale de dutigi sisa bebe je ka ale ka foro ko ba mo ko foro ba bebe je ka barake o de la bon na sara ga fon to obito mara ko nana na folo te kla mais ni minga kungo nana abeta fa chena ka ko nyina bo okoro foro mo be no nyome me so ala be jingina ni minga ko non nana ni minga dengolu nana ola otiboye kun obebo foro ba fin de la parce que abi je ka akede ni minga mso foro sira abita na folo de la parce que na fa be no fa de bi jona fa te no koreke be no me fa ga na folo la koreke de be a gérer la wala aga foro ba so foro te kla toujours abi je ka barake o foro kelen kona tu na ba mo ko faso foro ba bon olu ye o fen ke wati bena akodo olu ko ni sirana ka fo ko ni ya kla ko ko ro ki farali de ke buru ka philosophie ala bon ante a galon tiya mais islam na klali de wajibiya de ni mo sara a chen kla ko kan ganyeni mais ateke de na sara ron de ko be kla ko ni shon fana be ala de mais chen manga to sina parce que ami to ya foro minke mo ko do be tonyo akono nana mo ko do be tonyo ne aw denge che duru be du kono choroba sara sa korbale blala na folo kuna abbe baraka ale mais aw be ka de me be aw bulo mo sisa ni denge do fatura sisa fa ko fe ale fana ka deun be no mo dola olu deun tise ka o planye ka foko fa ka na folo parce que o fata mayira iba adi humbe na parce que olu tise ka kuma u fa de fa de be no atenge fa be no de unte no aw fate wala fa sara dro aw be bone aw fa ka hakela o sira o chama be no hatta demuso wala iba hali demuso musoma munu be furu yoro fana na olu te do chien kono nana anga la rapport olu te do chien kono nana e bi chela la ka ba fa sara de bon ete toujours munu be du kono ba olu de ba tabaye na fole ngone olu de ba gérer quoi mais balamso no ko fe ale senta ala abito no wala kanga fe no strala ba strala fana de umbe no a chela fana be no wala chebe de se na folo do kanga strala togola mimba to abe sega koni do gérer la o ro fana mais baye dem soti sin so o chienna mso ba fo ko tunyo ne no nyoro la ka consilame anye mso nyoro kunde chiena la dala parce que o torbo ba fo ti ko ni mso ka chienda ma ko ko ro ya agwenga bodu kono parce que bolo muso manata ne a chef fatro meni furu sra domna bi segi kana balma muso de fe no boko na klala sisa
ko ale ya ta ka ba wala ni furu sara yoro re nyini ke amagana o yu ka philosophie mais silamaya ko ni ko doga dama har nati chew bo ko ale bita dure ko ale talendo peut-être no che de sera de ale bino deme mais mun yoro du tabaraye ani silamaya fana agli tora la ko na ale fana ka furu sara dom na be sigena bla balmo re feno wala fo ka sro action doni be no fo ka ma clanche de bi doni mi ale ti chew bo mais ati sembo chena ko musodo furumso fana ti sembo chena to kushila bamso ti sembo chena to kushila ola tie klali a klali korote farali quoi klali koro islamia la ki ni ore ga do akono société o te no entreprise ou bino société ou bino ba soro société bo bino me ba soro action ni ba kono action no mo ba kono comme action no farali no société ya to do tap se ga société nyamo do tota ni sater tota mais ba soro la doga 10% 50% ni soro kera avec la au union che soro commencer mais baraga melon te kla o be tono mi soro be kla ni ka selon e ka action mi be fen konana o la ni sa kera akaka akadom ni yoro mi ni yoro dona awa na fara la nyoka parce que ka kere ko amte bonno ere ka kuma dola o yara made hakli doye fien de takala mo yala ko parce que ere ka duka buna kuma dola na fara ko faye dukele minu jo denge che duru afaye dujo ko be ere ka niveau de mo ana fa muso ka cha bo denge che duru aw fana na muso furu muso kele muso fla muso sawa bulu na fara o gwa kele fana na ko halbe aw ka je ka tubuli de ke aw ka fenga lati ro kele na o ye ko ere de aka duma mais ba no kala rodola do bi ne ga nyoro frina tika frosene o me bita dugu fando fe bita mais toujours kabila donen do ni kumbona na ba so abi frano ga abi na ke duba konana mais ne ko kante fara ere kuma dola monyo ma do be no abi na ni chiene de parce que incompatibilité de be je do konana ulu ka nyuma de o ka fara o bi nyogo la soro o la tien clarté te farali parce que akoro te ko be hita ta ka date ke nyogo na chacun pour soi Dieu pour tous au terre mais akunye bon nyoro ka don je ko nana wala nama ye domina ko nana ko hali balma julia kila ko be do jamfa o be ko be sembala itade be ala parce que système de na jamfa msa ke balma kono ki bolo bo abela menena itade donen do nama ye domina e ka tayni bi kam shini flamne bi yereta voilà voilà tienkla ye jaho ade mo ma tienkla o de fitna kambo ba ba soro doto nendo ala do ba jani doy voilà al tawolo kele de la parce que système masiga reçu ma beni setiki sara doro den na folo bebe ta tien ko problème ni la boko ni magistrat de taille a fengé be parce que ngondo la hali dobi ja wari be ga ta le ka se ka procès gagner mais be bolo ka boala bon o ribina ni fin de mais tien kla ye ja ko de farali côté mais akune ka bamanandale ma ko sumani ku ye haket doni voilà ka don le ka machine na da nga machine saba de yala foro nyere na manye du re fana na re du re ala ko metri dala sa mais du konna na sara ga du kele du chama to de nya ke mbe no du do ka di be ma e foro ba du ni na ja bo so di do ma me abi je ola mais du ga di be ma parce que bena ga de ma do ni ma ta fre ni me sikala sa ma no be na foro mo no be no du ka di be ma on na dira be ma be ta do na se ga je ka bara ke balma la so te me balma ere ka ere ola mais na manye beta donner no mo shi to nete ja ko ate ko fo mo ga kenyo ga mais tien kla balia de fitne ga boni aklali surtout la mea ko ni ya kla to ko mina slama amba fam to ko bela ka fo na fam na te fiente o la fio parce que slama de ala era de sinji tuku fo ka gelea bo akla na ni tien kla e ko ala te se ga fe fo ga na ni fe memba fe ba do tien kla e so bu do de memba to abi nyo ni tukuni farali dobe no bato mo go billa banka nyogo nyindi mais ni do mo nyoma avec latiri wala jak wa do aka ke klali nyuma ne fana ye a klabali na ko kabo ke no ambene no aminya la o wati dodi mo yo ke lumanya la ere kuma to do ere fana madu la kamesa DMS-TV la jabo halsa ambe ofu ka wala nyuma do kanyini au fe ratanga page aimer ku abonner ka klara partager Facebook, YouTube, Instagram ona nyona chama au muno fana be fega au sindo anga jemu kan nona numero muno be kateme ekran kuma abe wole like o numero nuna ni ala sonama ani anga nyama ya blumo ko ani uluwe nyoma soro ambe Princess Shop for Madame Jara Adam Koni ana abe finu fere burmusi prêt à porter ona nyona chama sambara o demisenu ta mo koroba sutura dafale ya bela jelembe soro Princess Shop la ambe Adam Jara fu
kosɛbɛ an bɛ taga ni an ka bi thème ye n'o de ye tiɲɛ je vais halisa an bɛ tiɲɛ hukumu kɔnɔna la fɛn mɔgɔ ni mɔgɔ sara mun ni mun kan ka bɔ a ka nafolo la sɔn a ka kɛ tiɲɛ ou bien ni sara dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛ de ok ala k'an bɛ sawa amina o la arabukan fɔcogo la nafolo in ye fila ye ni sara dɔrɔn i bolo nafolo u b'o wele ko tarika tarika kɔrɔ de ye ko so sara ka fɛn min to a kɔ o bɛ fɛn dɔ de wajibiyalen don o la n'o de bɔra ye tɔ min bɛ to a fɔ nin ma ko héritage o de ye tiɲɛ sisan c'est à dire i ka biɲɛ bɛ yen nɔ i sara dɔrɔn i ka nafolo o ye su ka biɲɛ de ye mais droit dɔ de bɛ yen nɔ minnu ɲininen don a la olu de mana bɔ yen sisan gɛrɛ bɛ sɔrɔ ka kɛ tiɲɛko la ni tɔ tora dɛ mɔgɔ bɛ se ka wari to mais i tɛ se ka tiɲɛ to awɔ ka sa ka nafolo bato mais a tɛ se ka tiɲɛ to parce que nafolo in y'ale ta ye fɛn dɔ de bɛ yen min bɛ wajibiya o la fɔlɔ ni o bɔra la ka tɔ min to sisan o tɔnin de bɛ wele ko tiɲɛ kuma dɔ la an bɛna dépense min fɔ a bɛ dɔw bɛ se ka fɛn min to o tɛ se k'o yɛrɛ ɲɛ dɛ tigi sara ka wari to mais tiɲɛ ma sɔrɔ a tiɲɛ ma se ka ta parce que a ma fɛn to e k'o fɛnw filɛ nin bɛ fɛn duuru de don u b'a fɔ ko al-huququl muta'alliqatu bi tarika ko droit dɔw bɛ hakɛ dɔw bɛ yen minnu gulonnen don banbatɔ ka nafolo la o ye hakɛ duuru ye a fɔlɔ al-haqqu muta'alliqatu bi ayni tarika c'est à dire fɛngɛ ko yɛrɛ la fɛn dɔw gulonnen don ale yɛrɛ wari yɛrɛ la i n'a fɔ jaka ni mɔgɔ sara ka nafolo to silamɛ dun a bɛ jaga bɔ mais saya kɛra ka sɔrɔ a ka jaga bɔ waati ma se walima ka jaga waati sera mais ale sara ka sɔrɔ a ma jaga nin bɔ n'a sara jaga hakɛ in de bɛ bɔ a ka nafolo la fɔlɔ jaga bɛ bɔ nafolo la o bɛɛ bɛ fɔlɔ kɔnɔna na ani u b'a fɔ dɔw ma ko alijinaya c'est à dire ni mɔgɔ c'est à dire pénalité dɔw i n'a fɔ sa mɔgɔ sara i bolo ka sɔrɔ i m'i tugu sariya la n'a jugement kɛra k'a fɔ i m'i tugu mais hakɛ dɔ bɛ i kan k'o sara ye n'o y'a sɔrɔ la o ɲangini sugu bɛ e kan c'est à dire minɛnen don ko dɔ kunkɔrɔ que ça soit diinɛ ko de don walima hali jamana yɛrɛ fana kɔnɔna de la k'a fɔ i ye fɛn dɔ de kɛ kiiri dɔ kɛ ou bien kiiri dɔ b'i kun kan o tuma na hakɛ dɔ bɛ e kan k'o sara o kiiri in kunkɔrɔ i ɲanginen don k'a fɔ i bɛ nin wari hakɛ nin sara ni e sara ka sɔrɔ la o wari in ma sara o sariya la o kiiri o ɲangini min bɛ e kan dɛ o kan ka bɔ i ka wari la parce que n'a denw min don ni denw ma bɔ i ka wari la e sara hakɛ de don min i kan ka sara de a b'i kana lahara i bɛ taa ɲininka a la o la denw kan ka gɛrɛ fɔlɔ k'a lajɛ wa nin fɛngɛ minnu b'a la olu ka tigɛ ka bɔ a la wala o de ye fɔlɔ ye c'est à dire a ka jaga o bɛ a la ka fara fɛn n'a ɲɔgɔn kan hata ni juru mɔgɔ ka juru min b'a kan na wali juru minnu b'a kan na i m'a ye n'an bɔra mɔgɔ bɛna janajayɔrɔ la ko min baarakɛla don ni jama nɔgɔra ni mɔgɔ min ka juru b'a kan na i bɛ gɛrɛ wala o juru nin o ti wajibiya ko denw ni balimaw k'o sara mɔgɔw bɛ kɛ juru bɛ kɛ mɔgɔ kan na ka sɔrɔ dɛsɛ tɛ i n'a fɔ e ye baarakɛla de ye commerçant ni fɛnw i bɛ fɛnw ta k'a fɛngɛ mais i nana sa ka sɔrɔ juru délai de ma se o la o juru ninnu o ti ta ka ko ka taa silamɛw k'o sara ou bien fɛn don mais i bɛ se k'a sara sara kuma de ma se o la i sara ka nafolo min to juru in bɛ sara ka bɔ a la voilà o juru fana bɛ jate a sara ka million tan to mais dɔ ka 5 millions juru b'a la dɛ o bɛ bɔ a la awa a ma jaga bɔ dɛ o dun ye million ye o bɛ bɔ a la wala kun minɛnen don a ɲanginen don ko dɔ la contravention dɔ kan ka sara fɛ sira dɔ fɛ o fana 500 000 o fana bɛ bɔ a la ninnu ye o ye kelen fɔlɔ a filanan mu'annu tajhiz i yɛrɛ ka sukonya i ka funèbre i ka janaja o musaka kan ka bɔ de kun i yɛrɛ b'i ka cercueil san ka n'o y'a sɔrɔ i ka cercueil ma sara i yɛrɛ y'o commandé n'o nana ka sɔrɔ la i sara o wari bɛ tigɛ ka bɔ a la i kɔrɔ min kɛfani ghasilin suko wari n'o y'a sɔrɔ sukola ka wari o bɛ bɔ e yɛrɛ ka wari de la wa kɛfani kasange o bɛ bɔ su de ka wari la n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ na alhamdulillah kasangew sare maralen bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ n'a sɔrɔ e kelen bɛ ka dɔ bila i ɲɛ kasange wala mɔgɔ b'i ka kasange san k'a bila i ɲɛ fila bɛɛ bɛ ne yɛrɛ bolo awɔ 2012 la ne ye hiji kɛ ni min ye namu min ye o bilalen bɛ yen nɔ wala a bɛ yen nɔ n'ala sɔnna ma o bɛ yen nɔ filanan fana n ye dɔ fana b'a fɔ ko kɛfanu jawusan a bɛ dilan Iran jamana kan nɔ duwawu ni fɛn dɔ wala kasange ninnu 2014 la fana n y'o fana commandé o fana nana o fila bɛɛ bilalen bɛ yen
bon mo chama be no ali choroba chama be no be seli fe mo na o mo koroba o ka limana o fe mbare do parce que o kunye de ne sara o kana ta fini do mi na togo do mi na ta fe no ta e ba so ale rebe fini kerengere ka fo fini jeli mi ni soro togo ka ne ne reka ni fini de halta lada do la muso ala ke to muso ka dali fini bana ko fe ba ko dangono ni ko so be do be fini min kala ni muso be daka ne o do go o de fana ko de bla ni muso sara bi shube do o de la parce que bolo o kuna o fini ni o ka merina e o sra o fe bo ko ro ka femba munun be no ka shega ika fini ni ka bla ni mo ke ni sara mo do ba so mo do ba bi sa be ka sange ko ere wa so si prevalente bo ale ka wari nun korone no iba e o bina wajibi na fo awere mun be no mo do ta bobo do bita bobo to ko do ala kan kisi iti fe mo do ka do me ga bi ko no de be ki ka fini ere sa ba ga bo e ga kungote me mo le adu o kama e ka kasange so o be boala korberi o wari o location mana be mima o su de kanga ni sara ni na fulu babu na fulu ti sara ni bi bo ale ka warla wala dengelen siya kan o ko bi de no dala ko war be do parce que ma yo sala mala mo do bi to no ko cena be fa me ala e do son mais donon be bolo si de sele mbatete mais ko madora ni sa kera du watigi ba de be sa ko beta be bi sigi bonni ma ke fana mo be jigi ila kasorola ni war be ba ma to bulu bi tige ga ba parce que aga na fulo abi bo aga musaka be bola to kla ke tien tuguni milliardaire ni du loisir abega ha ke keleni voilà parce que ka tienta we halala adori o fierté de awar côté ba ne bata ka ni kanga soro ala parce que yera la abi kodo di kofo ni ma yala doro ibe siga be ke ka fona do koro su ta fini wari no e mobile do me wotoro do mana ke yoro wala to gomena hatta kaburu fana abi sin warla yoro do la kele kaburu rebe sara jamana arab jamana ere chama be no kaburu bi sara en effet mo ya do be no réellement la national tra corps varié kaburu bi sara iba sane ka fen ke Egypte nu bela kaburu be saradi location de be ala to jamano chama be no kaburu be luede ni ya santan sara yi shube santan ka no bana bi ke boji kono ke bla kreve so mo be tubla wal moro konana wal ma yore re sanka titre foncier re ka fen kala ibe ba kono fo hakemina bon olu bebe no yoro do la en fenro kaburu de bla le no ibe ta dora ka suma ka ada to ko ni dona la mo tsegi bola mais oti wajibi de oyan reka solidarité ne anga moya kechugo dibe o yira ko note sharala ka kabru bisara shuko wari hali suseli wari almami awo o ka wele kana suseli de anga be déplacer almam ba ci de blaw ana bo ke la ko ne almam kana ti almam be ci do be na ba magazine ma ga furo la ni jana ga kana almam be mobilité almam be na yere kuma do ti ta no fe abe déplacer kana de abina tano ga rekere flake susiri kada kaburu akila kana tukuni anna masara fo kan lajja o lajja la o bebo e ka wari de la bo ka ga ke ka sura makani dansa we akana tiga mangela fana ke dansa ko jumele na fo mo ka saka fo ko munun be no be shude keshu kono ka keshu dagelen do commander pour que aller shuga do kono are na yo keshu so mbo war la ke fo soro e aba o ban keshu ni ti don keshu kono de be keshu normal do yini aba normal do yini wala fana ke mais na e fe no fana fo aka na ban fana ka ko antika no asara ka bodro $20 ko ro kana chinin ke o musaka no kana na aka ta ke dawa na ko yi aka na ta bakri fana ka dese ka abo fana tuni o ye flanai asabana aduju no sabita ni me fo o de juru ye ko fo folo la mais saba o ya dama fe ka fo juru minu sabatile no akana o tumana olu fana ka ngasara ka bo ala nani na ye aka testament di na fuma ko alwasiya o de o be se ka di tienta bala yere doma o be se ka ke mo wore kuma do la mo ni i balma de no be baraka no fe ati tienta mais tiere la ena le de ya wele kana ika bitigi la le de ga ko be saratina che bon isa kuma sera i dombe déjà olu de tienta ni saraka sore ma ko fodro dom ale ti fen sora la ni de la to go la sera la ni rotala o le rebina ye ka so ka fo bon ni ne sara e bise ka dawo ni adama o ti do tien ko no ti ere ga bien tuguni mais kame de sara ka soro la amabo mais be se ka ko fo ni ne sara ka sabe bitigi mina ayo to obulu nene saranga ni camion ni o e kasata yi nko rege de ni tai wal ma te ga baragala nyine ma do tienda demsen mi de men barala ati tienta
lien taw cɛ mais ba ko ne sara kɔni mobile min ni chauffeur ka sa ka boli depuis al si jelama si filama ale de bɛ ka mobile boli ne sara ye mobile in to a bolo voilà a bɛ se ka kɛ kɛnɛma mɔgɔ ye mais hali a bɛ se ka kɛ den dɔ fana ye min sɛmɛ tiɲɛ na mais a bɛ tila ka nin fana sɔrɔ tuguni parce que a bɛ tiɲɛ ye bɛɛ ka kan a la mais mɔgɔ min fana kelen bɛ ka baara kɛ fa ye ni fa fatura ni fa ma ko dɔ fɔ ka bila ale ɲɛ ale ni tɔw bɛna kɛ ɲɛ ka sɔrɔ ale de i b'a ye denkɛ dɔw fana bɛ tɔɲɔ nin na den dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fa bolo ka baara kɛ tɔw bɛ ka baara k'u yɛrɛ ye ale di ni fa ye fɛn bɛɛ ni fa sara a ma niyɔrɔ bɔ ale dɔrɔn ni fa sara ka ban tiɲɛ ale ni bɛɛ ka kan a la o la i b'a fɔ ko ni ne sara n denkɛ karisa tiɲɛ na a ye nin terrain nin to a bolo n ka muso ni a ye nin fɛn nin to a bolo ka da nin condition in kan o bɛ lajɛ de mais o bɛ lajɛ ni minɛn min ye n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ taala don sisan a ko wa hiya ma kana bi sulusi fama duna lil ajnabi ni mɔgɔ wɛrɛ don a kana tɛmɛ i ka nafolo 1/3 kan tilayɔrɔ 3 kelen c'est à dire sara i ka fɛn mun bɛ bɛɛ valeur estimation bɛ bɛn 3 millions ma mais ni kɛnɛmana mɔgɔ don a ka man ka tɛmɛ 1/3 kan n'a tɛmɛna 1/3 kan sisan tiɲɛ tabalaw bɛ se k'o plaignɛ tiɲɛ na nin ka ca o la o bɛ se ka 1/3 hakɛ d'i ma mais n'a jiginn'o kɔrɔ o bɛ bɛn n'a bɛnn'o ma o ka ɲi mais n'a tɛmɛn'o kan sisan dɔrɔn fo ninnu ka consulter de ni tiɲɛ tabaw ma sɔn n'a ye dɔrɔn o bɛɛ kɔni tɛ se ka d'a ma o bɛ 1/3 de autoriser a ye wa ni tiɲɛ tabaga yɛrɛ fana don n'a cayara ni o ye ni tɔw jɛnna n'a ye o tuma na o fana b'o la mais ni tɔw ma jɛn n'a ye o bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ na ko 1/3 n'a tɛmɛn'o kan o ka ca fa ka nafolo kilancɛ bɛɛ sɛbɛn ou bien k'i denw to yen nɔ ka i satɔ k'a fɔ ko i ka nafolo kɛ wakufu ye k'a bɛɛ sɛbɛn misiri tɔgɔ la ou bien ka a bɛɛ sɛbɛn association islamique dɔ tɛgɛ la walima ka tubabu jamana k'a sɛbɛn jakumani tɔgɔ la ou bien wuluni tɔgɔ la ten k'i tiɲɛ tabaw to o kɔni olu silamɛya bɛ olu de bali voilà olu man ka kɛ mais a ti ni diinɛ fɛngɛ yɔrɔ don mɔgɔya ko yɔrɔ don 1/3 o kɔni o bɛ ɲɛ a la a tɔ o bɛ k'a la o ye 4nan ye a 5nan o yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don tiɲɛ o de bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ sisan 5nan sisan o ye tiɲɛ wala o de ye fɛngɛ 5 ye min ni o de kan ka jate minɛ sisan k'o bɔ nafolo la fɔlɔ ka sɔrɔ ka gɛrɛ k'a lajɛ sisan ni y'a sɔrɔ a tɔ bɛ kɛ ɲɛnabɔ cogo min na sisan ala k'an bɛɛ sɔn wa. amina yarabi sɛbɛkɛ o kɔfɛ mɔgɔ bɛ tiɲɛ ta ni lien jumɛn. voilà ni ye fɛn minnu kan ka bɔ a la sisan mɔgɔ bɛ tiɲɛ ta ni lien 4 de lien 4 fiku malikiya sira fɛ lien 4 o fɔlɔfɔlɔ a nikahu o de ye furu ye furu mana don cɛ ni muso min cɛ i furumuso ni cɛ sara a muso bɛ se ka tiɲɛ ta hali n'a sɔrɔ o tɛ siya kelen o tɛ jamu kelen parce que furu de ye lien ye o ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'i segin tiɲɛ na o cogo kelen na ni muso de fana sara cɛ bɛ se ka tiɲɛ sɔrɔ bon o fɛngɛw fana na n'a fɔra furu o ye furu dafalen de o ye jumɛn de ye i bɔra muso nɔfɛ parce que silamɛya sariya la furu k'a fɔ ko a muso ye nin ye o tɛ dɔrɔn i y'a yɛlɛma i ka so ka denw sɔrɔ walima ka kɛ to i n'a dara o tɛ furu bɛ sabati dɔrɔn ni cɛ bɔra muso nɔfɛ muso nin dun mɔgɔ ka ko tɛ a nɔfɛ kɔrɔ ko a tɛ furu dɔ kɔnɔ mɔgɔ fana min kɔn a ɲinini na ni o ma jaabi jɔnjɔn di o ma olu ye sartu ye muso yɛrɛ ko k'a b'i fɛ e yɛrɛ fana ko k'e bɛ muso in fɛ i b'a dɔn nin de ye muso ye muso in fana b'a dɔn ko karisa masina de bɔra nɔfɛ faw jɛnna n'a ye k'a d'i ma y'a ɲini a faw fɛ u jɛnna n'a ye k'a d'i ma u y'u ka laadaw fɔ n'u y'u ka furu nafolo ye i sɔnna o ma u ye seere 2 ɲini ka kɛ o la sariya la muso y'i ka muso ye o dɔrɔn ɲɛnabɔlen e kɔni sɔnna ko n bɛ muso fɛ muso ko k'a b'i fɛ e yɛrɛ fana sɔnna i y'a ɲini a faw de fɛ olu ko k'an y'a d'i ma e fana ko n y'a minɛ u ka furu nafolo ye 1000 ye i ko n jɛnna n'a ye o tuma u ye mɔgɔ 2 wele k'a fɔ an y'an denmuso karisa di karisalakaw ka karisa ma o tuma an bɛnna 1000 de kan a ye 1000 bɛɛ sara walima a ye 5000 sara tɔ ye 5000 walima a ko ɔhɔn k'an k'a kɔnɔ kɔfɛ o tuma a ka bɔ a kalama den dira a ma sariya la furu banna n'o kɛra sufɛ ni cɛ sara muso bɛ tiɲɛ ta ni muso fana sara cɛ bɛ tiɲɛ ta ka an ka taa mairie la mairie papier o y'a ka biko ye silamɛya ti compter o kan parce que ale b'a fɔ furu bɛ yen k'a sɔrɔ o tɛ hatta ka taa misiri yɛrɛ fana walima sisan mariage silamɛ furusi la papier o fana b'a la o papier ninnu si cɛ minɛ silamɛya sariya yɛrɛ la o y'an ka mɔgɔya cogoya ninnu ni tubabu sariya ninnu ni silamɛw y'a essayer ka fɛn dɔ fana dilan pour que u ka fɛn ka bila valeur la o ye fɛngɛ wɛrɛ de bɛ se ka kɛ ka papier wɛrɛw de ɲɛnabɔra mais silamɛya la papier ko in tɛ a la
furu ka sabati dɔrɔn seerew sɔrɔla la k'a dir'i ma i sɔnna ni saya kɛra a bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta o de ye o de kama Ala b'a fɔ walakum nisfu ma taraka azwajukum a ko tilancɛ bɛ aw ye ni a furucɛw sara n'o ye a furumuso ye n'olu sara ka nafolo min to tilancɛ bɛ aw cɛw ye illam yakun lahunna waladun n'o y'a sɔrɔ den tɛ muso ninnu bolo ni muso sara den tɛ muso in bolo a ma fɔ ko den t'a ni cɛ cɛ dɛ parce que hali ni muso ye den sɔrɔ kɛnɛma de ka furu i ma n'a sara ka sɔrɔ la o den in bɛ yen nɔ cɛ ti tilancɛ sɔrɔ mais n'o y'a sɔrɔ den yɛrɛ de tɛ muso in ɲini muso in bolo fiyewu muso min sara parce que o de tiɲɛ bɛna ta kuma in b'o de kan muso min sara n'a tiɲɛ ka da den tɛ muso in yɛrɛ bolo e den tɛ dɛ den t'a bolo ni den t'a bolo a sara k'a to cɛ min ka furu la o cɛ in muso ka nafolo tilancɛ de bɛ di cɛ ma ni den t'a bolo ko nka fa in kana lahunna waladun kana n'o y'a sɔrɔ den bɛ musow bolo dun falakum rubu 1/4 n'o ye kari ye sisan c'est-à-dire i ka nafolo kari de bɛ di cɛ ma sisan parce que e den bɛ na a kɛra cɛ ni e de den don walima non e den don cɛ den tɛ o hali ni den ma sɔrɔ furu kɔnɔna na a b'a ba tiɲɛ ta a bɛ cɛ pousser ka bɔ demi na ka taa bila kari la o tɛ o ta ye a ko mimma tarakna ba'da wasiyatin yusina biha o fana bɛ kɛ muso ka testament de kɔfɛ aw den walima juru ne kuranɛ aya de n bɛ ka min fɔ ne kuranɛ aya de suratu nisa ye musow ka sura o sura 12 n'i taara version français la i bɛ se k'a faamu yɔrɔ la a ko o bɛ kɛ de i b'o nin yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ o b'a sɔrɔ la a ka testament min kɛra sisan testament de a ye fɛn dɔ ko fɔra ko ka sɛbɛn ka bila o fɛn dɔ ka di mɔgɔ dɔ ma o bɔlen kɔfɛ a la walima ni juru b'a kan na a kana juru saralen kɔfɛ a la tiɲɛ bɛ sɔrɔ ka na cɛ ka nin yɔrɔ in ɲini a ko wala hunna robo ko mais musow fana bɛ kari ta mimma taraktum ni aw cɛ sara ka fɛn min to musow bɛ kari de ta o la illam yakun lakum wala n'o y'a sɔrɔ den ti aw cɛw yɛrɛ fana bolo den ti cɛ bolo ni sara ni muso kelen de b'i kɔ ale bɛ 1/4 ta n'o ye kari musow bɛ o ta ni muso fila don o fila bɛ jɛ 1/4 la ni muso saba don o bɛ jɛ 1/4 la ni muso naani don o bɛ jɛ 1/4 la voilà kuma b'a musow ka caya yɛrɛ kɛlɛ nin de ye n'aw fila ni saba don toujours a bɛɛ bɛ jɛ kelen na ni kelen don i kelen b'o o bɛɛ ta n'aw fila don a fila bɛ jɛ 1/4 de bɛ di aw ma mais aw fila bɛ o tila kɔfasa kan denmisɛnninw b'a fɔ ten ko kɔfasa mɔcɛ n'aw saba fana don 1/4 de bɛ d'aw ma mais a b'o tila saba ye bɛɛ bɛ kɛɲɛ dɔ tɛ k'a fɔ muso fɔlɔ muso filanan e den ka ca denko tɛ o yɔrɔ ninnu na a yɛrɛ ka fɛn tila la o y'o de ni naani fana don tuguni niyɔrɔ kelen bɛ d'aw ma mais a b'a tila sara naani sita tɛ bila ni sita ye ni ka tila a ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ den tɛ cɛ bolo n'o y'a sɔrɔ fa in kana lakum waladun mais n'a y'a sɔrɔ den bɛ cɛw bolo dun falahunna sumunu muso niyɔrɔ bɛ kɛ 1/8 n'o ye tilayɔrɔ 8nan ye mimma taraktum aw ka nafolo la o fana bɛ kɛ juru kɔfɛ a n'a ka testament kɔfɛ o tuma na o ye kuranɛ ka fɔcogo ye furu ye lien dɔ ye o ye fɔlɔ ye a filanan a fɔ o ma ko alwalaw walaw de ye jɔn kan hɔrɔnyali ye misaliya mɔgɔ dɔ bɛ jɔnya la e y'a san i ka jɔn de don a ko k'a bɛ wari dɔ i ye wari dɔ ɲini a fɛ n'a nana n'a ye i b'a kan hɔrɔnya walima a yɛrɛ ye baara kɛ a ye condition dɔ kɛ i ye bon i ko k'a ka na ni nin ye i b'a kan hɔrɔnya walima i yɛrɛ nisɔndiyara a kɔrɔ walima hakɛ dɔ binni ka silamɛya sariya la i n'a fɔ ko dɔ bɛ yen n'i y'olu kɛ a fɔ k'i ka jɔn kan hɔrɔnya o ka k'o kafara ye o jɔn kan hɔrɔnyalen sisan e ye jɔn min san ou bien jɔn min b'i bolo a kelen dɔrɔn de don e y'a san k'a kan hɔrɔnya walima a b'e bolo i y'a kan hɔrɔnya mais jɔn in kan hɔrɔnyalen sisan wari dɔ b'a bolo a yɛrɛ bɛ ka feere kɛ a bɛ ka sɛnɛ kɛ mais jɔn in nana sa ayiwa ale jɔn de don a ka somɔgɔ si tɛ yen nɔ parce que a b'e de bolo ale nana sa mɔgɔ min ye jɔn kan hɔrɔnya jɔn ka tiɲɛ bɛ segin ka taa di o ma o lien parce que n'a sɔrɔ i y'a san k'a kan hɔrɔnya de sinon n'a ye baara kɛ ka bɔ i bolo a yɛrɛ ma o tɛ mais n'i sɔnna k'a labila ala kama n'a ye fɛn min sɔrɔ n'a sara kɔni ka sɔrɔ ale yɛrɛ ma den sɔrɔ a sara a ma muso furu o tuma nafolo nin bɛ tɛmɛ ka taa e fɛ mais n'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ye muso furu mais a ma den sɔrɔ muso nin yɔrɔ bɛ d'a ma awa tɔ bɛ di a kan hɔrɔnyalibaga ma o de ye condition filanan ye a sabanan o ye nasabu ye o ye bɔkolo sa mɔgɔw bɛ bɔ min na descendance voilà o y'o sira ye o kɔrɔ ye masurunya mɔgɔw a kɛra i yɛrɛ bolo faraw la i n'a fɔ ne sisan ne balimakɛw ni balimamusow a fɔ o ma ko ne yɛrɛ ka bolo faraw ye ne yɛrɛ ka niveau ye mais i b'a sɔrɔ ne ka lasulu fana bɛ yen kɔrɔ ne faw ani n baw
olu ye ne sanfilɛ ne dugumana fana bɛ o ye ne den ye kɔrɔ mɔgɔ bɛ nin saba ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ ni mɔgɔ minnu bɛ ni catégorie kelen na o ye ne i ni dɔ bɛ fa la i ni dɔ bɛ ba dɔrɔn na i ni dɔ bɛ fa la i ni dɔ bɛ fa ni ba la o saba y'i ka e yɛrɛ ka mɔgɔ ye o cɛman fara musoman kan mais e sanfɛ sisan i fa ani ba i fa ba i fa o ba ani fa fa ani ba ba ani ba fa o ye ka yɛlɛ ka taa an y'a fɔ ni dɔ tɛ yen nɔ olu dɔ bɛ se ka pousser ka jigin o kana place la ani e yɛrɛ denkɛ ani denmuso ani olu denw olu de ye dugumana ye mais dɔ bɛ dɔ bɔ yen nɔ toujours denkɛ ka sira fɛ o ye sira sabanan ye kuranɛ suratu nisa ye 1 aya 7 ale bɛ ɲɛfɔli kɛ o ye k'a jira k'a fɔ bɔkoloya ani somɔgɔya o bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ bɛ se ka dɔ sɔrɔ mɔgɔ tiɲɛna i y'o faamu a naaninan sa o de ye bayitul malil munazam silamɛya kɔnɔna na caisse dɔ bɛ yen u b'a fɔ bayitul mal de bɛ kira tile la a ye fɔn dɔw sigi n'u ye kɛlɛw kɛ mɔgɔw mana jagaw bɔ olu bɛ bila o la o de bɛ kɛ ka silamɛya kɛlɛden ninnu sara o de bɛ kɛ ka silamɛya fonctionnaire sara o de bɛ kɛ ka fantanya fana dɛmɛ dɛsɛbaatɔ ni yatimɛw bɛɛ bɛ ka musakaw bɛ bɔ o fɔn in de la n'o ye caisse ye n'o y'a sɔrɔ o bɛ yen silamɛ jamana minnu kɔnɔna na sisan ni mɔgɔ sara sisan mɔgɔ dɔ bɛ na a bɛ se ka testament kɛ n'a sara un tiers n'o ye kilan kelen ye un tiers k'o ka bila betul mali la mɔgɔ dɔ o bɛ se ka fɔ o caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ n'a ma tɛmɛ o kan o ye kelen ye filanan yɛrɛ ni tiɲɛtabaga yɛrɛ mɔgɔ dɔ sara a ka nafolo bɛ yen nɔ mais nin si ma sɔrɔ muso t'a fɛ den t'a fɛ fa t'a fɛ ba t'a fɛ a ni kelen dɔrɔn de don a m'a ka mɔgɔ dɔn la sisan ka nafolo to nafolo in bɛ na betul mali de bɛ na nafolo in tiɲɛ da a ka nafolo bɛɛ bɛ taa betul mali la a bɛ kɛ ka diinɛ baaraw ni solidarité baara ninnu ni humanitaire baaraw ninnu kɛ quoi bon kɔrɔ ale fana ye sababu ye min b'a to mɔgɔ tiɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ni ale ka sira n'o organiser yɔrɔ min na o bɛ se ka mɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ a ka taa walima tiɲɛtabaga ma sɔrɔ a la wari in bɛ taa o sira fɛ nin de ye sababu naani a bɛ fɔ nin ma ko asbabul irsi tiɲɛ bɛ taa ne ni lien naani de ala k'an bɛ sababa ma. Amina yarabi a bɛ ko a bɛ ta ni condition dɔw fana ye. O ye condition jumɛn? Voilà nin ye lien de ye kɔrɔ sira min b'a to ni e bɛ se ka ye mɔgɔ ka tiɲɛ na yɔrɔ nin siraw bɛɛ ye sira daŋɛnɛmalen de ye ni furu donna ni mɔgɔ cɛ ayiwa jɔn ka hɔrɔnya sira fɛ walima balimaya sira ninnu fɛ ka na se bɛtul mali ma mais o bɛ kɛ kuma jumɛn de ye ni e kan ka se ka tiɲɛ ta parce que tuma de fana bɛ o la a fɔ o ma ko shurutul irsi c'est-à-dire o ye condition ye min b'a to i bɛ tiɲɛ ta o ye condition naani ɲɔgɔnna ye a fɔlɔfɔlɔ mautul muras mɔgɔ min tiɲɛ bɛ ta o fo ka sa fɔlɔ o de kama u b'a fɔ ko a kɛra ɲɛnama tiɲɛ tɛ dɛ o kɔrɔ n'a fɔra tiɲɛ dɔrɔn fo i ka sa de nafolo mana k'i bolo togo togo la a ti bɛn i sabali yɛrɛ k'a bɛɛ ɲɛnabɔ k'a fɔ ko i yɛrɛ b'a tila dɔw b'a kɛ ten olu bolo ko fitina tɛ o de la voilà i sabali mana ɲɛnabɔ parce que i ye hadamaden de ye parce que condition caman bɛ yen nɔ n bɛna o f'i ɲɛna i bɛna ye k'a fɔ ni mɔgɔ minnu b'o kɛra dɔw b'a ye ko lafiya ka bon ko yanni levi yɛrɛ ka sa k'a yɛrɛ ye tiɲɛ bɛɛ tila ko mankan t'a la n'o tɛ tiɲɛ a y'a ka wari de tila a ma sa ka fɛn de to o la tiɲɛ de ye fo e ka sa i kɔrɔla o fa donni la o ni fa donni la hali n'a fɔra ko fa tɛ furakɛ i tiɲɛ tɛ ta ni nafolo b'i bolo i tiɲɛ tɛ ta k'a fɔ ko awa fa donna la a ɲɛna k'a tɛ kɛnɛ a ka wari bɛ yen nɔ a tiɲɛ bɛ yen nɔ a tiɲɛ tɛ ta f'a ka sa a yɛrɛ kɔrɔla hali a tɛ su ni tile dɔn nafoloba b'a bolo an ka kɔn ka tiɲɛ tila a kana n'a kɛ fitina ye o tɛ ta fo i ka sa wala tiɲɛ tabaga o ka sa saya fana a bɛ se ka kɛ saya yɛrɛ yɛrɛ a ɲɛ dara su kan walima a bɛ se ka kɛ disipari ye moment kɔnɔ moment min tiɲɛ yɛrɛ la a t'a bisigiya ko san kan ka sɔrɔ nɔ parce que mɔgɔ bɛ sa ɲɛ b'a su yɛrɛ la a b'a su don mais e ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a taara tunga fɛ ah bon a bɛ ka fɛ ka taa n'a fɔ misali la sa a taara damanda la ou bien i tun b'a kalama a bɛ damadan dɔ la après nana ye ko dama filila yɔrɔ dɔ la ale tun b'o zone na téléphone bɛ ka wele a tɛ ka sɔrɔ la i ma mɔgɔ si sɔrɔ mɔgɔ min b'a yɔrɔ dɔn a ye damanda yɔrɔ bɛɛ lajɛ a m'a yɔrɔ dɔn na bon o si t'a to a b'a fɛngɛ ta mais a y'a kɛ san 5 san 6 fo ka se san 7 ma a kibaruya ma sɔrɔ a dun tun b'a wele mɔgɔ ko ko bɛɛ t'a kalan bɛɛ t'a fɛn kalan a dun kibaruya turuna événement ba dɔ de kɔfɛ fana tuguni tiɲɛ la a bɛ sigi k'a miiri k'a fɔ karisa tolen min sɔrɔ nin ko in na hali sɔnna ma suye walima minnu bɛ ba tigɛ kɔgɔji tigɛ ka taa Espagne ala k'an n'u lakisi bon bateau dɔ firila
mais ka mɔgɔ kun bɛ kɔni bɛ bada la bon ale b'a la wa a t'a la wa mais ale kɔni ka mɔgɔ si m'a fɔ ko karisa sara mais a fana ma sɔrɔ la cogo si la bon a bɛ waati jan kɔnɔ a ma ɲɛsi sɔrɔ a ye Espagne lajɛ mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ko k'u t'a kalama a ye Nouadhibou lajɛ minnu bɛ Mauritanie dida la olu ko k'u t'a kalama wa aw yɛrɛ ma ɲɛsi dɔ a la fɛn nana kɛ ou bien drame min kɛra Magan 2015 la c'est-à-dire décès kɛra mɔgɔ minnu siw yira banabaatɔw yira siw yira mais disparu caman kɛra Mali yɛrɛ la a ye san kelen yɛrɛ kɛ disparu dɔw ka information ma sɔrɔ f'u ye test ADN de kɛ o somɔgɔw la pour que k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ la u sara su minnu donna fana n'u tiɲɛna n'u cogoya ma dɔn olu joli ta k'u somɔgɔw la n'o y'a sɔrɔ la olu don parce que olu caman kɛra la bon o janjo mana kɛ sisan ka mɛn san 2015 fo sisan tɛ a tigi taara ji la a kɔni m'a su ye a ma se a ko kuma mɛn mɔgɔ dun taara mɔgɔ sara de dɔw tununa bon ka se sisan kɔnɔ i b'a bisigiya k'a fɔ o kɔni sara hali n'a ma su ye parce que saya ni fila de disparu bɛ yen nɔ saya yɛrɛ mort naturel yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan i ɲɛ bɛ mɔgɔ yɛrɛ su dalen na bon o bɛɛ ye saya a b'a juger k'a fɔ ko a sara sisan gɛrɛ bɛ se ka k'a tiɲɛ na ka tiɲɛ dilan o bɛ kɛ waati kɔnɔ walima a taara yɛrɛ a ta yɔrɔ yɛrɛ dɔn san 20 san 30 taara ka nafolo ni fɛn dɔ ta olu baara la kɔfɛ mais san 30 mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ sanfɛ mais a bɛ duguma kana téléphone ko ninnu bɛɛ kɛla k'a bila Facebook ni YouTube ninnu bɛɛ ka communiquer kɛ fan min fɛ a m'a sɔrɔ a bɛ se ka bisigiya k'a fɔ k'o tigi sara saya y'a condition fɔlɔ ye i y'a faamu a filanan tikraru hayatil warisi ba'dal murasi fo k'a sɔrɔ la e min bɛna tiɲɛ ta e ye ɲɛnɛmaya i ka ɲɛnɛmaya sabatira banbatɔ kɔfɛ o kɔrɔ ye jumɛn sisan ka dɔn ni sara i tile la hali n'a sɔrɔ i tɛ kɛnɛ kan o de kama ne mɔgɔ min ko k'i b'a tila sisan i hakili la i bɛ sɔrɔ k'a jɛ o de walaw kana jɛnɛ fi batni ummihi ni mɔgɔ sara ka muso kɔnɔma to kɔnɔ bɛ kalo 3 la dɔnna k'a fɔ ko muso kɔnɔma don ale ka sara ka sɔrɔ a muso kɔnɔma don yɔrɔ sisan ale sara kɔni mais den ma bange fɔlɔ kɔnɔni bɛ kɛ den na ni den balola ka na ɲɛnɛmaya la sisan n'a a kasira a bɛ fɔ ko fa sara a ɲɛna parce que o y'a sɔrɔ a ma bange mais nin b'a la i y'a silamɛya sera fo nin hakɛ nin ma ka den ka place préserver ka sɔrɔ la a ma se ka na parce que n'i y'a ye tiɲɛ tila teliman fɛ dɔrɔn ka muso kɔnɔma min to den ninnu bɛ na fa denw de don u bɛ sen bɔ a la o la fo a ka sɔrɔ la i sara ka kɔn a ɲɛ o kɔrɔ o ye o sira ye mais ni saya ɲagamina sisan i bɛ bɔ a la fa ni den walima cɛ n'a muso yɔrɔ olu kan ka ɲɔgɔn tiɲɛ ta o fila de bɛ tigɛ u bɛna taa Faransi ala ka taamadenw bɛɛ la kisi ala y'a kɛ avion binna bɛɛ sara jɔn sara jɔn ye o fila la bateau ni firila n'o ye mobili binna n'o ye o fila bɛɛ a taara bɔ a kala a taara sɔrɔ o bɛɛ salen don chauffeur kɛ nin fɛn o bɛɛ salen don mɔgɔ minnu kan ka ɲɔgɔn tiɲɛ ta sisan n'a ma dɔn min sara min ɲɛ olu fila tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta mɔgɔ wɛrɛ b'u tiɲɛ ta o kɔrɔ u sara ka mɔgɔ min to la fo k'a sɔrɔ la e ye ɲɛnɛmaya kɛ banbatɔ nin kɔfɛ a sara i ɲɛ parce que mɔgɔw bɛ tiɲɛ tɛ k'a fɔ an bɛ min ye dɔrɔn muso ni cɛ walima den ni bangebaga sisan mais mɔgɔw b'a ye musow de bɛ plaignɛ ko miiri b'i la pour que i ka cɛ tiɲɛ ta mais olu t'a miiri la cɛ bɛ se k'olu tiɲɛ ta voilà cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta de voilà a kana an bɛɛ faga n'a ŋaniyaw ni a daw ye k'a kɛ i n'a fɔ cɛ de fɔlɔ bɛ sa muso bɛ n'i papier tɛ ni cɛ sara sisan k'i bololankolon bɔra a la a ma fɔ ko cɛ bɛ sa dɛ ni muso fana sara ka sɔrɔ papier tɛ ani cɛ kuma dɔ la cɛ fana bololankolon bɛ se ka bɔ a la o la fɛngɛ c'est à dire an bɛ laban k'a jɔ c'est à dire saya ka sabati i ka balo ka sabati nin ka saya kɔfɛ wala o ye a sharti dɔw ye balo ka sabati a ka saya kɔfɛ mais ni sara i n'a fɔ misɛnw bɛ misaliya min fɔ sisan ni den sara a fa ɲɛ an b'a mɛn ko fa de bɛ den de bɛ fa tiɲɛ ta mais fa fana bɛ den tiɲɛ ta i denkɛ fɔlɔ n'ale sara e ɲɛ fa bɛ dɔ sɔrɔ a tiɲɛ na mais denkɛ in tɛ fɛn sɔrɔ a fa tiɲɛ na k'a fɔ ale sara sisan ni fa sara don min na ale denw ka na k'u bɛ n'u fa place ta non parce que u fa banna a tiɲɛtabaga nin ye i y'a yɔrɔ ɲini o de kama ko den bɛ taa fa yɔrɔ ta parce que n'o don ale denw bɛ se ka na k'a fɔ ko awa an fa kɔni an fa tɛ yen nɔ mais a den y'anw ye anw bɛ don non olu tɛ se ka don parce que u fa sara k'a sɔrɔ la a kan ka min tiɲɛ ta o ma sa o la ale u fa bɔra tiɲɛ na parce que ale sara a tiɲɛtabaga nin o kɔrɔ o ye filanan ye ko
tiɲɛtala ka ɲɛnamaya ka sabati a ka tiɲɛ a bɛ min tiɲɛ ta o kɔfɛ a ka dɔn ko a ye ɲɛnamaya kɛ o kɔfɛ a sabanan o k'a sɔrɔ la a dɔnnen don fana k'a fɔ lien dɔ b'i n'a cɛ i n'a fɔ furuɲɔgɔnya walima balimaya ninnu walima jɔnfɛn ninnu fo o ka sabati mais ni siga kɛra la dɔrɔn k'a fɔ a ka sɔrɔ a bala bɔ u bɛ dugu kelen la mais a balima tɛ a nana ɲini k'a fɔ a b'a fɔ k'a dɔn a dɔgɔnin don mais dɔgɔnin sugu min don a kɔrɔkɛ fa ni ba ni o siraw ninnu tɛ an ka dugu kelen dɔgɔninya dɔrɔn de don wala olu ti don a la quoi bon furuɲɔgɔn fana b'a fɔ n ka madame muso jumɛn don a kɔrɔkɛ muso de don non olu tɛ a la olu ye dala kumaw ni fɛngɛ ninnu de fo k'a sɔrɔ la a yɛrɛ de ka sabati mais n'a a fɛngɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ a muso yɛrɛ tɛ koyi a kun b'o faamu i ka muso don mais nin de don olu o ye sabanan ye a naaninan o k'a sɔrɔ la fɛn tɛ yen nɔ fɛn min bɛ empêcher i n'a fɔ sa a fɔ ma ko intifaul hajibi n y'a fɔ ni fa bɛ yen mɔden tɛ tiɲɛ ta mɔden tɛ fɛn sɔrɔ o kɔrɔ fa bɛ e boyi pewu k'i sen bɔ a la i n'a fɔ mɔkɛ fana ale fana denkɛ bɛ a boye mɔden tiɲɛna ni denkɛ waritigi sara n'o fa bɛ yen nɔ o fana mɔkɛ fana bɛ yen nɔ tant que a yɛrɛ wolofa bɛ yen nɔ a mɔkɛ tɛ fɛn sɔrɔ a la mais ni wolofa tɛ yen dɔrɔn mɔkɛ bɛ kɛ wolofa de ye quoi a t'a place la dɛ ale de bɛ kɛ wolofa ye voilà o kɔrɔ i kan k'a tiɲɛ ta mais mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o nana kɛ e poussé ka bɔ yen nɔ o kumana fo k'a sɔrɔ la o fɛngɛ foyi tɛ yen nɔ min bɛ se k'i sen bɔ a la quoi nin de ye a sarati naaniw ye ala k'an bɛ sababa ma. Amina yarabi wagati korona n'o tɛ an ma se an ka ɲininkaliw dan na i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ jamukan kɔnɔna na ko nin thème i bɛ se ka san k'a la fo ka taa se kalow ma fo ka tableau yɛrɛ ta ka jeliw k'a la alhamdulillah an hakili la walawalali minnu kɛra faamuyali caman sɔrɔla a la an b'a fɔ a ye a ka to DMS TV o lajɛli la ni aw minnu bɛ fɛ ka walawalali caman sɔrɔ nin ko in kan ni ala sɔnna ma ni ala ye sigiyɔrɔw jira an na an tɛna a dan nin ma an bɛna walawalali tɔw ɲini ka o di aw ma nin jɛmukan in kɔnɔna la n'o ye dɔnnibaaw olu ka kɛnɛ an bɛ Silikɛ fo a ka nali la an b'an ka caméraman fo an b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo réseaux sociaux sanfɛ Facebook WhatsApp fo ka taa se YouTube o n'a ɲɔgɔnna caman Instagram bɛɛ lajɛlen b'o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bangɔni ka bɛɛ lajɛlen fo Sherifisa Baba Hayidara tɔgɔ la ani an ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'an baw n'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ salamu alaikum. Awa an bɛ foli kɛ fɔlɔ ka foli fɔlɔ aw yɛrɛ la e min wele ka na i ka plateau sanfɛ fara i ka cameraman ka David ka fara DMS TV yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ n'o ye Jalo multi service ye a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka daminɛ DG la ka na se a ka employés bɛɛ lajɛlen ma ka foli belebeleba kɛ a ka partenaires ye bamananw ko ten Senugu ti jɔ ni kalan t'a kɔnɔ bɔrɛ langolo fana ti jɔ n'i y'a mɛn gɔngɔn duuru sen fila bɛ juru la média bɛɛ lajɛlen jigi a ka partenaires de a n'a ka sponsors ani a ka kɔkɔrɔ donbaga ninnu o kumana an fana bɛ wele bila ka to ma an kɔni bɛ wele ka na kɛ nin kan ka sara anw yɛrɛ fɛ n'an yɛrɛ y'a laɲini k'an bɛna kuma kɛ an bɛ wele ka na k'an ka tɛna mɔgɔw la kunnafoni olu b'o kɛli min kɛ min bɛ se k'o fana fɔ olu la o ye dɛmɛbaga ninnu ye o la publicités ni fɛngɛ ninnu an bɛ o ɲini bɛɛ fɛ dɛmɛbaga minnu bɛ bolo bɛ don o kɔrɔ minnu t'a la olu ka fara kan minnu b'a la o k'a dɔn ko ka jisuma feere minɔgɔtɔw ma a wari sɔrɔ t'a baradi sɔrɔ bali e bɛ ka fɛn kɛ e ka promotion bɛ kɛ mais a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ faamu dɔ sɔrɔ u ka ɲɛnamaya ni fɛn ninnu na vraiment surtout ni mɔgɔ yɛrɛ min ko fɛn min ka di ye ni téléso ni radio minnu bɛ o jamukan kɛ pour que k'o sankɔrɔta i kan ka i bolo don o la i ka nafolo don o de la vraiment i b'i ka promotion min kɛ et puis siga t'a la i b'i ka baraji fana sɔrɔ n'i y'a dabɔ ala kama an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo awa ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ an karamɔgɔ la Seydi Usman Madani Hayidara o min y'an ka sabaɲuman ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani kalanbolo Isa Baba Hayidara gestionnaire ni administrateur ani an baw k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi an bɛ ka tiɲɛ ko min fɔ a dɔnni ala ka dɔnni sabati an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka nin ɲini k'a dɔn et puis n'i y'a dɔn i bɛna sɔrɔ la silamɛya bɛ solution minnu di o ye fura ye ko caman ma mais n'a ma kɛ ni tiɲɛ mɔgɔ sakɛra ten an kɔni bɛ taa n'a ye sira dɔw fɛ jamana yɛrɛ sariya la a kelen bɛ ka fila bɛ autoriser n'a tigi a fɔ ko n ka tiɲɛ ka tila silamɛya sariya la a bɛ tɛmɛ o dɔnnibagaw fɛ ni mɔgɔ min ko a ka tɛmɛ an ka jamana yɛrɛ ka code fɛngɛ fana na o fana a bɛ taa o sira fɛ tribunal ni juges bɛ o fɛnw fana ɲɛnabɔ bon n'i y'a ɲɛnabɔ n'i yɛrɛ ye min fɔ a bɛ kɛ ten
ngani ma fen fo ka cala abita jamana ka sharia sira de fe no soro e fonctionnaire ni fen no ngani to yi ça abita ni sira no fe mais a fen no ba soro kuma chama o manja nyona mais tien ko ni amimi fodro tien ka kla o de ba to balma be o de ba to mo titono wala kla ko te ko be gitata ka fara ko ati kuma no ma ka ko do an no te ade nyon funi nyon safne balma la mais aka don ni tayni anga jeke oka o de be me amma fa allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alaikum salam. Deve ser boania a bale de todos os foi do que não foi foto bem ama foi a cabeça que inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين